sabu kalma awni nyangma an ya foka a wani mando aklobe radio Royal FM sabu de la Soma daina ni vala me be kuna foni wati wode flani bakruba kuna fonula Colonel Asim Goita kunu aye Mali drapeau yele kuluba ne san kunu kalkula jora mala dona ka fo tena folo koni sabe no drapeau yele obeke kuluba okonnana Chine ani Mali wolu be fe ke bulu ni ngoma barango ya sra chamana wala dona ka fo conférence de presse kala ka kunu Chine ga ukala side akme ni keneka Mali kira ka tira de zo bla kata Burkina Faso kata kuma ya gani Europe mar Christian Kabore ka sanga sida o be ka la gele min ke cliff line Mali be kamin kan ko nyefo bela jelengena dagine ka fe je kuli kwasiga je kulu mi waf ma ko CCPG ko wolu bena fala nyonga wala saka sengoro madundun takanyesi mamadi dumyama nunanga so wana na dungwar bakuru boy abena la se awma fana balno karim se be fe wala ambe do dungala ka kle heredi aw ni nema ama adam na ni tikai au fait nous c'était de transfert d'argent wave money kaba la se munu ka papier la do wala sa usenga do baraina ko do nyina na kuka telephone numéro sebaka Satigala au téléphone numéro mi ma ta sebaka ko uka téléphone numéro bla monsieur ka numéro mi le flene 99 71 16 43 famel ko nyoni no pe ne tikaina Mali konnana Colonel Asim Goita e la dakle kun ni kalukura bora wotena folo koni amana dona ka fabe ke mo fara nyonga ni kata drapeau yelo le kala kunu kuma kungulu kumbe punta koro kada ka yaja ka fabe police bema femi no asizi migala tananyo anti na ku ajara ko so wa Mali glani nala sulama ku akubera bla senga ali atime ku lakana ko bibi na ma be ala tanana e kada ka ko bigapsa ko so lakana ko nasawla ko ngutna fondi kunu mamna lu kumbe ka jengele o kuluwa coronavirus ko ayela mamina klesa na malla ma kemefla ma bidru ani ma ulumfla bayira ka fo abe ka juya dungo do ka tafe kunu takoni o kula sinta jugara ko nga bikunu tafana o bena ma kemefla ani ma bidru ani ma ulumfla ma o satkela ko o jona nyama ko na Nasim Goita kabe anyini maldo fo ko akritu yela coronavirus ko ina kada ka ku felem bala no fara kumbenula bela jelengo ke a kana fe femi no e Mali gouvernement we tira de dobla kulungu kata Burkina Faso kata kuma no ake ni Europe mar Christian Kabore ka sanga sida o bena wuli ka jom ke nala sunama na kanga ke karinata o satgela ko uye ma ti kata Burkina Faso kata kumando wa kenwe o poni wa be buli katlam be bibi na jona nyam foro marki Kabore na kada kan ni jona ni tati yere ko e ko ni ka bara bi gele ko so o satgela o delegation tara o lu kon fana se na gunungu Chine ani Mali olu ye bulu nyoma minke kungo o kala sigide me en fait amalla au lieu conférence teke na ma ko conférence de presse o conférence de presse sempre sine aja ka foko ne frontier famay ko woli dando ala ka fon nga bara tabulu kan ko sebe wa ku bena prebela jirenti wala saka de mesuma tumina wala ko no kelawe o ko la jeremi no kanga ke watina na tawla isin jamana ani Mali yele no te kerengere ne yala ko o bena 65 wala sa oluka milisi mimbe ni o ka barnge sembe jamana yi wala fere mako bena tamage kana malla wala sakana songoro madundun takanye simbali mabarani wayana salawla jagulu munu ni wulu fala nyonga ko ni felate
la seli min kɛra o dongo k'a yira k'a fɔ ko ka furancɛ fanga taga san 5 la ko olu bɛɛ to yen Musa Marasaw an b'a ladonna k'a fɔ ni Ismail Sako olu tun ye maa welele kunungo ani sɔgɔmada in na France Inter o sanfɛ Musa Mara ale tun welele TV5 sanfɛ ale y'a ja k'ale kɔni bɛ min fɔ tiɲɛ na ko nin ye fɛn ye ko a t'a bolo kɔni olu tɛ sɔn a ma ka d'a kan ko jamana nin ye jamana ye jamana min n'a mago bɛ jamana tɔw la ko tiɲɛ don lakanabaliya ɲɔgɔnyalen don nka ko ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka kalafili kɛ walasa olu bɛɛ mana sen don kalafili la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛ kɛ fɛn sabatilenba ye fɛn min ni diɲɛ seleke naani tɔnba olu bɛ se ka baaraɲɔgɔnya sabati Mali ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ n'a tora nin cogo in na ni gɛrɛntɛ nana ta ka ɲɛsin Mali ma ko a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ satigɛ la Musa Mara ale kɔni y'a ja k'a fɔ hakilijago kan ka k'a la walasa k'a lajɛ bolo wɛrɛ kan Ismail Sako kɔni y'a ja k'a fɔ ko tɛ sɔn ko olu kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ i n'a fɔ Isa Kawudi y'a fɔ cogo min na o dongo ani Araspas k'u bɛna wuli ka jɔ bila sen kan walasa fɛɛrɛ min tigɛlen filɛ Mali furancɛ fanga in fɛ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na a ka dan sira la k'olu bɛ wuli ka jɔ bila sen kan fɛn min n'o ye Sinigɛnɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'o bɛ arabalon ma kalo ni tile 5 k'u bɛna lajɛrɛ dɔ kɛ so dɔ kɔnɔ o lajɛrɛ in an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o bɛna taa o hakilina jagabɔ jamana bɛ bolo min kan ba ko ka gɛlɛn dɔɔni ka d'a kan jɛkulu bɛ yen bi Bamakɔ o jɛkulu yɛrɛ kɔni y'a ja k'a fɔ ni nin jɛkulu kofɔlen ninnu minnu ko ko o tɛ o ni fanga tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko bɛɛ dun wulila ka taa assise la min tun ka ɲi ko aw banna ka taa assise la o ko dilanle fana k'aw bɛna tiɲɛli k'a la k'a dun fɔra kabini a daminɛ la misali la colonel Assimi Goïta yɛrɛ y'a fɔ o kana o ka n'u fɛla fɔ n'u nana u fɛla fɔ a ka ca Ala fɛ dɔw bɛ bila dɔw bɛ ta ko nka ni ma na a kɛlen kɔfɛ ko e tɛ sɔn ko yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ de filɛ nin jɛkulu dɔ dun bɛ bi Bamakɔ o jɛkulu yɛrɛ kɔni fɛla ye min ye maa ma ko bi k'e tɛ transition fɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya bolo kosɛbɛ fo n'i nana to i ka yɔrɔ la ka to i ka yɔrɔ la n'o tɛ n'i ko k'i bɛ bɔ hali ka taa bourse de travail la o walima k'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ e yɛrɛ kɔni ma. Farafinna kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Laginɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu kura sigira sen kan Laginɛ o jɛkulu in ko o tɔgɔ ko CCPG olu kɔni y'a ja k'a fɔ olu ka jɛkulu sigilen bɛ min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko o y'a ye k'a fɔ o bɛna furancɛ fanga bɛ bi Mamadu Dunbiya a n'a ka mɔgɔw k'olu bɛɛ bɛ ko Sɛŋɔrɔma Dondo ko nka Sɛŋɔrɔma Dondo fana kan ka falen fɛn dɔ de la o fɛn o ye kalafili ye ko k'a teriya fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ walasa kalafili bɛ se ka bila sen kan cogo min na o kɔni o olu fɛla ye fɛn min ni o ye o kɔni Mamadu Dunbiya ale ye yɛlɛma don minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma a ye yɛlɛma don ka baara la o don ko Jɛnɛba Yari Suma ale kɔni tun bɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ko ale bɔra a place la maa min bilara o kɛra Mori Alain Kone nin ko in balila bɛɛ la hali premier ministre yɛrɛ sara ma k'ale la min dabaliyaba ye bɛɛ sɔrɔ mun de nana n'a ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kɛrɛfɛ kuma caman tun bɛ yen nɔ o ko sugantili dɔw tun bɛ yen monsieur Soula directeur dɔw tun kan ka taa o tacogo k'o ma bɛn ka fara o bɛɛ kan tuma min na ni Mamadu Dunbiya y'a laɲini ko ka kɔrɔnkirikaw ka pankuru di kelen bɛ yen ko k'o tɔgɔ da Elhaji Seku Ture la k'o ma bɛn fiyewu maa minnu b'a ko minisiri fana y'i da don o la k'o yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ de filɛ nin ye ale bolo Niger kaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Niger tile yan fan fɛ ka taa Tchad yan fan fɛ ko maire dɔ minɛna o maire ko ka ye kilo 200 bɛ ale kun ka yaala a tora taama la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko lakanabaaw nana ka na sɛgɛsɛgɛ ka na ye k'a fɔ fɛn b'a kun ko ka ye nin de don o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o ye tɛgɛ k'a la min kɛ ko o taara n'a ye fanga bonda la walasa ka a ɲininka dalakanw la Tchad kaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mahamadu Idriss Déby ko a kɛlen bɛ ka lajɛrɛ dɔ boloda février kalo tile 15 ko dialogue national ko bila sen kan dialogue national inclusive ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don a la cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mahamadu Idriss Déby ko a kɛlen bɛ ka baaraw olu bila sen kan a dun y'a ja k'a fɔ min ka ɲi bi ko bɛn sen ka don o lasigi nin na min ka fisa ko o de o la ko
u bɛ jamana taa ɲɛfɛ u bɛ na ni bɛn ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ limanaw an bɛ bi ta bila yan k'a kɛ denmisɛnninw fɛ ka fa ye n'ala ma kɔrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan ni ala sɔnna bi su in na aw k'an bɛ waati la dɔ bɛ n ka sana mamadu